kone ko ako fɛn min ye sɛbɛ bɛ nga foroko ma hijiriw ma dɔ wa ba dɔ Mali kunungo ani bi Mali kelen tɛ jamana kuntigi n'o ye miyangaw ka nin den sɛbɛ in ye colonel Asimi Goïta a ye premier ministre bila o ka kunnafoni di min n'a wuli ka jɔ a n'a cɛsiri a dira ministre des affaires étrangères ma ka diɲɛma ladɔnniya Nations Unies Mali taara ta da bɔgɔ jeninen ka Nations Unies ɲɛkɔrɔ Faransi yɛrɛ de welelen bɛ jɔnnasigi la jɔnni tun b'a da la k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ sabula kunun ko Mali faamaw tun bɛ siran Faransi ɲɛ u bolo bɛ yɛrɛ kaba hali an ka ministre des affaires étrangères o min sigilen a n'an ka ambassadeur min sigilen bɛ Faransi o kun ye Faransi tɛgɛli waati la u ka sɔrɔdasiw ka fili dɔ la o nɔbilen la Mali a faamaw donnama kama a ye ministre ci ka taa yafa deli Faransi fɛ avion min dara ni ministre des affaires étrangères ye u ye ambassadeur ka koso ni kasa bɛɛ k'o kɔnɔ u nana fili senu ya a t'a fila wɛrɛ fɔ sɛbɛnnikɛla ko sirande tun bɛ kɛ Faransi ɲɛ maa si ja kun tɛ jɔ Mali faama na min bɛ se ka hali Faransi tɛgɛruma kuma fɔ janko ka t'i jɔ diɲɛ seleke naani bunɛkun kan ka nin ɲɔgɔn ko kumaba fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye ɲɔgɔnna tɛ n badenw na o ye tiɲɛ ye nka ɲɔgɔnna tɛ muso wɛrɛ denw na nkalon b'i da fɛn min ye miyanka kɛ sarama ye colonel Asimi Goïta a ye tabali gosi gon Faransi bɛ wale jugu min na an ka jamana kɔnɔ a ko fu ka siri a danna i ka kuma in jɛngɛnnen don dɛ miyanka kɛ sarama maa cɛ ka jugu Asimi ya maa cɛ ɲi tɛ dɛ o kelen kɔni non tu le connais pas Dashi ninnu de kɛmɛ k'a cɛ jugu n'a y'o di don min voilà c'est un charmant garçon bon a ka Dashi in bɔ yen n'o tɛ Dashi in kɔni kɛlen bɛ k'a lahara juguya ko e bɛ fɛ k'a fɔ ko madame la première dame Lala Diallo ko a ye mɔgɔ cɛ jugu choisi wa méfie-toi hein. Non, c'est toi qui le dis. Ne ma muso to afo ya no. Madame la première dame Lala Diallo. E ya nga ko duma tiɲɛ. Usnaka Asimi snaka kale dan on yeti. Première dame ya kasi ngo fosi ka da kɛrɛfɛ. Mi yanga kɛ cɛjugu. Awo? Nam. Ne ma fa cɛ ka ne ko sarama. Nam. Ne fana ma fa cɛ ka dɛ. Ayiwa. Sɛbɛnnikɛla ko a ko miyanka kɛ sarama colonel Asimi Goïta a ye yamaruya di ministre des affaires étrangères ma sɛbɛnnikɛ Mali to a la i k'a ci Nations Unies diɲɛ yɛrɛ fɛrɛba kan ni ka Faransi jalaki sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye ministre des affaires étrangères Ablaye Diop ale kɔrɔtɔlen de kɔrɔlen sabula Mali ko yɛrɛ a b'ale dusu la kosɛbɛ a nana sɛbɛnnikɛ sɛbɛnni min n'o bɛnna Faransi yɛrɛ taa don ma don min Faransi y'a kɔ a y'a ka minɛnw cɛ o don kelen bɛ Mali ye plainte don a nɔfɛ Nations Unies na u ko jalaki binnen bɛ Faransi nɔfɛ kabi waati min ni Faransi gɛnna accord de défense farala k'o fili Mali sariyaw sɔsɔli ka Mali dugukolo pan u ko min ma violation siɲɛ 50 Faransi minɛna o de la amu bi mun nɔfɛ hali bi u b'an yɛrɛbakun de kɔsa o sɛbɛnnikɛla ko a ko tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen bɔ kɛra kibaruya minnu galama o de ye espionnage k'an bagabaga k'an nasiran k'u de fenêtre fɛ k'an ka kunnafoniw salo k'a di juguw ma min bɛ se k'a to olu ka se sɔrɔ an kan ko Faransi y'o walew kɛ kabi fɛn min ye barikani ye ale gɛnni ko kuma o daminɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o waleya ninnu kɔlɔsira fɛn min ye Mali faamaw fɛ a ko abirikalo tile 20 san 2022 doroni dɔ a ko de panna Mali dugukolo kunna yɔrɔ min bɛ n'o ye gosi ye a bi sɔrɔdasiw bagabaga a bi laban ka filmeli kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen o dugusɛjɛ fɛn min kɔni ye Faransi ye u nana maa dɔw kɔni ju don ka bila cɛjɛ kan ka jajugu fili k'a f'u b'o nkalon da Mali la a ko ye sariya sɔsɔ dɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen abirikalo tile 21 o dugusɛjɛ patrouille dɔ n'o ye armée ka patrouille ye o taatɔ u ka convoi la gosi Faransi ka avion belebeleba dɔ ye ko min ma Mirage 2000 u y'o pan Mali sɔrɔdasiw kunna o bi to ka fiɲɛ tigɛ vun ka Mali sɔrɔdasiw jatigɛ k'i fiyɛ ka da u kan a k'o ye sariya sɔsɔ dɔ ye sabu o wulila ka pan Mali sɔrɔdasiw kunna Mali ma jan n'a ye yamaruya t'u bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen kalo tile 15 fɛn min ye Mali ka avion belebeleba min bɛ sɔrɔdasiw ta o ko min ma Casa 295 armée de l'air ta don o wulilen k'a fɔ a bɛ minɛnw da ka taa yɔrɔ dɔ la gaja fɛn min ye Faransi ye barikani sina ka avion dɔ wuli ten ka sin ka n'o ɲɛkɔrɔma tigɛ ten fiyewu ka tila k'a munumunu tugun fiyewu k'o lamunumunu maaw b'a kɔnɔ sɔrɔdasiw b'a kɔnɔ i y'a ye n tɛ dalakɔrɔbɔli yɛrɛ wa awɔ ayi nin ye ka avion bolila de ja tigɛ cɛ ma fɛrɛ minɛ yan fɛrɛ bɛ avion na ne kun ne bɛ fɛrɛ minɛ Seguka yɛrɛ de fɛrɛ bɛ avion na Ala gazi de bɛ avion na les gaz
bondalaja n'a ye fɛrɛ dasha la poussière bi wuli sanfɛ awɔ kɛ naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o kɛra Mali y'i bolo kuru o la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ avion in kun bɛ Mali bolo sɔrasiw b'a kɔnɔ ani taji ani kɛlɛkɛminɛnw u bɛ taa jigin yɔrɔ dɔ la u bɛ wuli u bɛ taa yɔrɔ dɔ la ka sɔrasiw ravitailler a ko hali radio min ni avion bɛ kuma u ni ɲɔgɔn cɛ o la fɛn min ye faransi ka avion ye u y'u ka radio fa Mali avion kuman'u fɛ ka dɛsɛ a ye bɔ an ɲɛ u ma kuma sɛbɛnnikɛla ko tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen utukalo tile 6 san 2022 Barkani ko a ko fɛn min ye dugu min bɛ n'o bɛ Gundam n'o ye Talata ye k'olu ye wuli ka jɔ kɛ ka taa terroriste bunde ye i kɔrɔ ha utukalo tile 6 faransi gwɛnnen kɔfɛ o bɛ se ka kɛ cogo di u ka maa lamɔnenw don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni bɛɛ kɛra Mali faamaw ma ɲininka a ko tuma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a ta utukalo tile 6 la ka taa bila tile 7 la 3h30 waati faransi hélicoptère dɔ bɛ yen kungokolo dɔ bɛ yen u ko min ma urgisi kungokolo a nana maa dɔw jigin kungokolo kɔnɔ fɛn min ye mina dɔw ye k'o jigin yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Lernet ani Aratɛmu ye o kungokolo kɔnɔna na Gundam Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna na fɛn min ye Mali patrouille ye olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u y'a ye Bamanji juguba fila bɛ yen u ko min ma Ibrahima Baba o ye Abu Taha ka maa kolo gɛlɛn ye Emir de Tɔnbɔkutu u y'o ta ka o maa fila ta ka taa n'o yɔrɔ dɔ la maa kɔni ma taa fan dɔw la utukalo tile 8 kilo 37 T-City kɛlɛ kɔfɛ renfortba de nana ka na fɛn min ye terroriste ye ka n'u dɛmɛ avion belebeleba min bɛ o ko min ma Chinook o nana jigin T-City kɛrɛfɛ Gɔjɔn Sorasi ni mercenaires camanba de b'a kɔnɔ ka fara terroriste kan ni ka T-City k'a bunde Mali armée wɔrɔ fɛnɛ kalama sɛbɛnnikɛla ko a ko nin n'a ɲɔgɔnnaw ko camanba den de bi kɛ faransi fɛ o tuma Nations Unies maaw k'a da u ɲɛkɔrɔ faransi ye nin de kɛ Nations Unies ɲɛmaaya bɛ chinois de bolo an bɛ don min na i ko bi Mali jigi dalen bɛ Chine ni Russie kan faransi ye wale min kɛ hali n'a y'a sɔrɔ Conseil de sécurité membre permanent don n'o ye jɔyɔrɔbatigi a ka wele sariya minnu sɔsɔra n'o ye Nations Unies sariyaw ye u ko min ma résolution 3314 charte des Nations Unies min dara 1974 o ka lajɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen jamana o jamana ni ɲɔgɔn na kɛr'i la i bɛ se k'i yɛrɛ défend ko de ma légitime défense ko ka kangari da faransi ye Asimi ko n'a ye faransi avion ye zeni a b'a lajigin fura tɛ min na o y'o de ye o ale b'o de kɛ u ka drone o avion n'a panna an ka jamana kunna k'a sɔn a ɲɔɲɔ n'o kɛra o tɛna guerre wuli an fɛ yan Russie bɛ yen o Poutine bɛ yen an ko sɛbɛnnen don Poutine na faransi bɛ Poutine dɔn diɲɛ bɛɛ ye o b'a dɔn Nam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔni sigilen bɛ ka Nations Unies lajɛ an bɛ don min na ko bi Asimi Kali k'a don faransi avion o avion ni lettre kɔfɛ n'u panna Mali territoire kan avion de chasse kura minnu nana n'o ye L39 ye ani MiG 25 Sukhoi 25 a b'u ci u nɔfɛ payi kojugu tɛ bɔ dugu la gansan ko ye naam kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le fondement kɔnɔ bɛɛ kɔnɛ ale de y'a sɛbɛn Josi Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka malilanden panna Josi Seydou k'a dɔn cɛkisɛya mana maa min bila boli la ni m'i jɔ k'i kɔfilɛ a laban kɛra fugariya ye min ye Abulayi Jara nin y'a ka fasiri ye Josi Seydou i k'a dɔn ayiwa maa ti jɛ ka koya bɛɛ ye min ye wulikajɔ ni ayiwa jateminɛ ye Usumani Sonko i k'a dɔn kɛlɛ tɛgɛrɛ don Sénégal kaw fe wara daba ngana do Josi Seydou a ko min ye Mali ka ni Bamanja wale ɲɛ nin ka kan ka dilan k'a ban yɔrɔnin kelen nin kɛra ka da Sénégalikaw ka masakɛ Macky Sall o ye nani min kɛ a ko hatɛ maa tɛ se fɛn min na ka n'i kɔ a da la Macky Sall i k'a dɔn a nana dumuni tilefana kelen dun Mali la ka segin kuma minnu bɔra a da a ko Mali kuma minnu bɔra a da a ko Mali kana sɔn abada da ka sunɔgɔ walima nin kuma ninnu ka hakili lasuya Asimi Goita a ye baara min daminɛ farafinna ni ka farafindenw ɲɛ yɛlɛ a ye wulikajɔ min daminɛ farafinna ni ka farafinnadenw ja gɛlɛya Asimi Goita i k'a dɔn olu dalen don a la bi u dalen don a la sini sabula min ɲɛ camancɛ fanga ye o daminɛ furadama ka n'a bila bi la Asimi Goita y'i kale k'a siɲɛ fɔn la a bala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka taa sɛbɛkɔrɔgun o de y'a to olu yɛrɛ dalen don a la kabini bi tɛ a ko yalima i m'a ye masakɛ wɛrɛw bɛna bi awa ni ka na dɔnkili da ye ni ka a tulokɔrɔ dumanw fɔ min ye ale
Ousmane Sonko ye a ko ale digine do ala ale dale do ala ko ala ka mafa Mali kɛlɛ in kan ka ban n'ale kɔni ye fanga sɔrɔ dongo do wo time koyi san fila ɲinan kɔfɛ ale bɛna kɛ Sénégal président ye John Sodi k'a dɔn Sénégal sɔrɔdasi o sɔrɔdasi bɛ yen a b'a bɛɛ cɛ ka na Mali dɛmɛ i k'a dɔn terroriste ko ka ban a ko kuma min ye Assimi Goïta ye a b'a fɔ a ye a k'i janto a yɛrɛ la i k'a dɔn maa minnu bɛ taa ka segin la Mali kɔnɔ John Sodi k'a dɔn ayiwa maa kalalamaw tɛ u b'a ka kuma minnu fɔ nin bɛɛ lajɛlen malidenw ka se ka da ka sunna a ko k'i bɔ a la n'i ye jateminɛ kɛ Mali ni Sénégal den ye fa kelen ba kelen ye a ko sabula wulikajɔ ni jateminɛw na Manden bɛnkan minnu kɛra Manden John Sodi o kelen de kɛra Sénégal jamana na cɛ min n'u k'a ma ko Cɔrɔnɔ Sulemani Bal i k'a dɔn o ye Futaga Futaga kɛ min ye kɛlɛ kɛ ni diinɛ ye ka adamaden damakɛɲɛ ni ka maanifin bila kunkelenna kelen na a ko ale Cɔrɔnɔ Sulemani Bal o tɔgɔ bɛ tariku la cogo min Sénégal i k'a dɔn Mali fana b'o cogo kelen la a ko Futaga Torodo Fila John Sodi k'a dɔn kabini bi tɛ ninnu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan Mali ani Sénégal k'a kɛ jamana kelen ye sabula wulikajɔw ni jateminɛw na an bɛ kan kelen fɔ an bɛ dumuni kelen kɛ John Sodi k'a dɔn taafa ye kelen ye min ye nin dankɔrɔba in ye a ye Mali tanu a ye Assimi Goïta tanu a ye Mali faamaw sɛbɛkɔrɔ tanu John Sodi k'a dɔn don kelen da kelen olu ma tigɛ Mali la olu dalen don a la k'a fɔ min dabɔlen filɛ Assimi fɛ wa a b'a laban nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la i jɔ dɔɔni nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Nam misitigiw bɛ ɲɔgɔn fana ni dura ye min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la pioche pasiriba n'o ye BDW ye nin ye ale ka sɛbɛn ye a ko fɛn min ye syndicats an'u ka ministre ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ wulilen bɛ k'a jɔ UNTM a kalikan don fɔ ministre n'o ye Awa Polu Jalo ye a k'a gɛn k'a sen bɔ ministeriya la sabula baara min bolo dalen bɛ Yakuba Katile fɛ politique kɛlɛ don ani syndicat kɛlɛ ɲaaminen don ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ko décret dɔw tara ministre fɛ k'o sababuya kɛ syndicat dɔw bɛ n'o ye sanfɛ kalanso syndicats ye olu ka revendication dɔw min ni jamana ko a bɛna waleya sɛbɛnnikɛla ko a ye mun fɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye décision ye a nana bala k'a sababuya kɛ embargo ye fɛn min ye CNT ye ale yɛrɛ nan'i da don kuma in na jɛkulu kuraw ni wulikajɔ minnu kan ka kɛ min bɛ se k'a to budget kura ka basigi maa ninnu ka ko bɛ se ka ta bala cogo min na sɛbɛnnikɛla ko o décret min n'o taara ministre fɛ o décret in kɔni ma bɛn UNTM ma sabula ale ko politique baara de ye nin ye sabula primature n'o ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ ye o ka chef de directeur de cabinet k'o ye lettre ci ministre ma k'a fɔ a ka maa ninnu da teliyala baara la Yakuba Katile ko politique maaw do wa premier ministre nagakɔrɔmaw do o tuma ale bɛ wuli ka jɔn min ɲini maa ninnu dacogo sariya sɔsɔba de b'a la sabula a fɔra n'i bɛ ta jamana ka fonction publique la fo a k'a sɔrɔ e ye jamana ka baarakɛla ye min ye contractuel ye jamana b'i sara maa minnu dara k'u bila baara in na u tun bɛ sara cakɛda minnu fɛ jamana cakɛdaw do nka jamana wagande tun t'u sara budget autonome n'o ye cakɛdaw yɛrɛ budget ye o de tun b'u sara o tuma u don ni fonction publique la o man kan sɛbɛnnikɛla ko o lettre min n'o cira fɛn min ye Yakuba Katile fɛ ministre fana y'o jaabi k'a fɔ fɛn min ye kalansira a b'o di Yakuba Katile ma kun ni kun min y'a bila la majɛ ani fili minnu bɛ Yakuba Katile ka lettre kɔnɔ ni k'o ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko ministre kɛlen k'o kɛ dɛ Yakuba Katile kɛlɛ nege bɛ maa min na kɔrɔlen o jango n'i y'o ta o kɔli ma a laban na ka lettre kura kɛ tuguni k'o ci ministre ma sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye lettres ka kɛlɛ o de bɛ sen na sunisibu yɛrɛ ye lettre kɛ k'o ci maa minnu bɛ n'olu bɛ bɔ ENA la nouvelle ENA o kalanden minnu bɛ ni olu da bɛ kuma in fana na olu ye lettre ci bɔlɔlɔ sanfɛla bɛɛ kɛ mɛ lettre ye baara min kɛ k'a nagakɔrɔmaw sigi k'a ka syndicat olu sorona don k'u bɔra a la ni ka UNTM syndicat ɲɛbɔ fɛn bɛɛ la o kɔni dimiba de bɛ Yakuba Katile la hali CNT a fɔra maa 26 kura min fara a kan a fɔra UNTM ka maadiw k'u t'a fɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don minɛ ko bi u diminen bɛ fɔ ka taa fɔ k'a to ten n'ala ma jakɛ u bɛna grève kura kɛ u ye min ɲɔgɔnna kɛ Mokhtar Wane na dɛ u b'o ɲɔgɔnna de kɛ nin gouvernement in na on s'en fout on s'en fout de qui? On s'en fout de gouvernement. Syndicat, oui, aucun droit. Tu t'en fous de Assimi Goïta? Assimi n'est pas le gouvernement, il est le président de la République. Et alors? Le gouvernement, c'est quoi?
C'est l'État. C'est le gouvernement. Le gouvernement, c'est l'État. L'État, c'est le président de la République inclus. Non. Mais tu n'as pas fait des leçons d'éducation civique. Ah, ok. Les institutions de la République et tout donc. Le président de la République. Le gouvernement. L'Assemblée nationale. Na aouye grève qu'est-ce ça? Atadiga simunawa. Aïe. Halili Sénégal ou grève que ou ka chigaro la tidiga simina. Asimi de ambe ou, allez de ambe fay. Alors, donc adunda totala. Chebe ni wuli ka join na halibi oba so ko grève. Je dois asimu fait ko flangafo. Mais asimi be France ko kele la, on be droit ko kele de la. Quel on de ça? Faut pas mélanger les choux et les chats. Il y a droit ko kele di, on dit France ko kele nyawa. Et vous voulez marcher? Aïe. Ante marché de grève illimitée. Merci. Ambi Mali baraka yoro bedatugu. Ka be paralysé ambe bandaso. Fani arrêté nunga annulé di. Ma tani woro mindara. Illégalement faut ka supprimer. Na make ministre ka démissionné. Wala gouvernement ka ci. Apma. Aw be ko ren no fait. On a droit, c'est le syndicalisme. C'est le syndicalisme. Oui. Mindara terrorisme ka. Ayo yo. Donc nous sommes des terroristes maintenant, des syndicalistes. C'est pas ce que tu nous traites de terroristes? Non, c'est pas ce que c'est égal, il global là-dedans. Mon secrétaire général, tu entends d'abord? Ça, c'est des propos subversifs. Yagouba Katlé, c'est mon ami. Nga Tchedou. Ika Tchedou. Voilà. Mais tu ne le défends pas sous ses coups. Mais, Djamana Biromi. Maso Roma Folon. Mais ne faites pas des arrêtés comme ça. D'accord, merci. Aya annulé Donama Faragwana. D'accord, ok. Aya annulé, Bigi Miya signé. Ministre Miya signé. Aka annulé. Utukala il ne dit le nama. Bah, c'était. Nama annulé. Septembre, amita grève là. Hey! Faut ne affier de. La haoula. La harakote. Est-ce que? Awo? Joni Sedou ne bembolo bwakado. Mbi boni sebe minu kama l'empire. Joni Sedou. Jamana. Maati se fe mina kanibla kenaka. Joni Sedou kado Mali sene dajira. Senekeraw dajira. Senefɛnw yɛrɛ dajira. Joni Sedou kado ala ni kodɔnbaliya ani ala ni jateminɛya. N'i y'o bɛɛ lajɛlen dɔn e dun ye CMDT ɲɛmaa ye. N'an ko damɛlɛ i k'a dɔn a yɛrɛ ka kuma purukotelenw. A filɛ k'i yɛrɛ minɛ. Joni Sedou k'a dɔn nizamiya ba in. Ɲinan sa tabarikala jibara kana cogo n'a forolo cogo la Mali b'a fɔ ko alhamdulillah. Joni Sedou i k'a dɔn min ka nɔgɔ diɲɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ye o de ye nɔgɔ tali ye ni ka taa di sɛnɛkɛlaw ma sɛnɛkɛlaw i k'a dɔn fɔrɔw jigi kɔ Joni Sedou i k'a dɔn engrais sɛbɛnnikɛla ko a ko ɲinan san engrais ko kɔni kɛra balawu de ye nin ɲɔgɔn ma deli ka kɛ o tuma joni de bɛ ka ka nagota k'o diyagoya cogo sɛnɛkɛlaw kunna Asimu Goyita de don wa Joni Sedou i k'a dɔn a bɛna taa ni président min cogo dɔn a bɛna tɔgɔ tiɲɛ ba sɔrɔ nango ko in na sɛbɛnnikɛla ko a ko CMDT a directeur n'o yɛrɛ da y'a fɔ diɲɛmaa ɲɛna k'a fɔ engrais fankelen sera sɛnɛkɛyɔrɔw la a tɔ an bɛra k'an dɛmɛ samiya yɛrɛ bi ni ka ban tuma min Joni Sedou i k'a dɔn nin ye nin fɔ waati ye wa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ i k'a dɔn kɔrɔsɛnɛnaw olu détail bɔnɛ ye sabula 100 Joni Sedou i k'a dɔn n'o sera kɔrɔsɛnɛna ma ka ban o san tiɲɛnen sɛbɛnnikɛla ko samiya ji bɛ yɔrɔ min Joni Sedou i k'a dɔn an t'o kumana a ko yɛrɛ awa kɔɔri sɛnɛna dɔw bɛ yen olu yɛrɛ ye ala minɛ sa ka kɔɔri turulen kura k'a sama k'a bɔn k'a fili ni ka taa ɲɔ sɛnɛ a nɔ na nin bɛɛ lajɛlen nango danbɛlɛ nɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i ka jɔni jateminɛ Joni Sedou i k'a dɔn awɔ ko min ma lure i k'a dɔn an bɛ don min na ko bi Joni Sedou kabini mois de juin kalo salen na awɔ ire kun kan ka s'a seyɔrɔ la Joni Sedou n'a fɔra hali bi n'a ka bɔ o de b'a ka doni ka taa sɛnɛkɛyɔrɔ la samiya bannen kɔfɛ a ko yalima mun dora Joni Sedou a ko an bɛ don min na ko bi min ye awɔ foro kɔnɔnaw ye dusu kasi makari ko Joni Sedou i k'a dɔn nkalon ni namara bi ne ka Mali sɛnɛkɛlaw fa namara de bi n'u k'u fa wari kasabi min bɔra nin ko in na n'o dagosi fɔra i ye i ja bɛ tigɛ o tuma nango jigi dalen don mun kan minisiri min n'a bɛ sɛnɛ kunna minisiri tilennen minisiri min n'a bɛ wuli ka jɔ kɛ Modibo Keyita ka taa se i k'a dɔn président de la république yɛrɛ ma Asimu Goyita Joni Sedou i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen tilennen don nango bara ka nin ko in kɛ u sigilen ɲɛna u m'a gɛn u m'a da maafa ginde la k'a kantigɛ Joni Sedou i k'a dɔn a kɛra baara ye kabako a y'u siri de koyi nango siya jumɛn dɔ de nango tɛ ne y'a dɔn de Damela kɔni ni mianga manjanw mianga do Asimi ka mɔgɔ do n'a ma kɛ mianga ye ale mianga fin de Asimi mianga ble a ye Asimi siri n'a ye Asimu siri siri juguba ye Asimu minɛ nin ye dɛ
ne Assimi ma wuli n'a ma wuli ka jɔ kɛ Nangangu la aye Assimi siri ka Choguel siri ka Modibo Keita siri. Bon nin ye kojugu de ye. Hein? Ça va pas du tout. Jean Sissou wallahi ça va pas du tout. Ka kɔɔri dan k'a sama k'a bɔ k'a fili ma engrais sɔrɔ jamana kɔnɔ engrais dun bi yan k'a sababu kɛ natabaya ni wariko damanda ye o tigi k'an ka balo. Nango doit exister encore dans ce pays. Mais Malikura ko in na n'u m'a lajɛ u bɛ tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ. A kɛ dɔɔni c'est ton homologue. Qui ça? Nango kɛ. C'est-à-dire? Hein? Mon homologue comment? Ne ye directeur de ya. Ayi. Non. Ne homologue do jumɛn na? Maliden tɛ ya. Non, ça c'est pas une raison. Il b'a coup de fort. Il sera na kuma de ɲɛ. Ayi ma tara kuma ye. A nɛmɛ. Maliden do comme e ni ne. Mais j'ai pas dit mais ni ye maliden ye. Mais ni tu sais tu quittes. C'est très simple. Il y a tellement de cadres dans ce pays. Nango yɛrɛ Takasagi c'est ministre des directeurs, ministre directeur. Mais qu'est-ce que ça veut? Il y a pas d'autres cadres. Mais non, mais soyons sérieux. Mais il était compétent, hein? Mais ma foi, il était. Tu n'es binatisi. On l'élève, c'est simple. Et ne jigi warula ne kun dama la cogo mina. Wa u ɲɛna ko anw da ye ko wɛrɛ de ye. N bɛ ko in ɲɛdɔn de koyi. E y'a fɔ koyi. Sɛnɛkɛlaw bɛ ne wele de. U bɛ n wele ala diɲɛ don o don da. Wa engrais t'i ye ɲɛ la. I mana min ye o bɔrɔ 7,000 6,000. Mais alors, où est-ce qu'on va? Sɛnɛkɛla bɛ se k'o san jogo jumɛn na k'a ka dumuni kɛ. Justement. Kɔngɔ bɛ don jamana kɔnɔ ɲina. Ko in bɛɛ bɛ sɛnɛkɛla ko de la. Wa kɔngɔ bɛ don jamana kɔnɔ dɛ. Sɔrɔsiw ye marifa ci wo, wari sɔrɔla wo, juruw sarala wo. Journaliste Seydou ni kɔngɔ donna jamana kɔnɔ ala m'an kisira. Insécurité bɛ juguya. Insécurité de bɛ juguya. Juba ni fɛn bɛɛ. Et les gens minnu y'o jubaju ye olu bɛ se ka to yen cogo di? Nango doit rester ministre et directeur de l'Assemblée une minute. Il y a quelque chose, c'est pas normal. Mais c'est pas normal. Soit il est en complicité avec Ani Famo de complicité là, Ami Mouvo. Comment cela peut être possible dans ce pays? Ningu yesebanye, Ani Mizalo Kabo, Empire Kono, Akabi Bolla.